lamɛbaaw ani an filɛbaaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo ka aw waleɲuman dɔn. Bi ye araba ye juin kalo tile 5 min ye kunnafoni la kumaba min na tali kɛ min na Mali ale ni Irisilakaw olu ka bolodi ɲɔgɔnma hukumu kɔnɔna na wolomasiri tabaw ka ko hukumu kɔnɔna na Irisikaw ka ministre de la défense danga o bɛ anw fɛ ya taamana ni y'a tile damadɔ ye ani Sadio Kamara n'o ye an ka wolomasiri tabaw ka ministre ye a n'o ye ɲɔgɔn ye. AES kɔnɔna na baaraba bi sen na yaasa jamanaw olu bɛ se cogo min na k'u bolo di ɲɔgɔn ma. Mali ale tun b'o ko kɛnɛ kan Nigerkaw olu fɛ yen yaasa halisa min ye wolomasiri tabaw olu bɛ se k'u bolo di ɲɔgɔn ma cogo min Mali Burkina Niger olu ye baaraba min kɛ fana ana o ni tɔn bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan k'a bɛɛ nɛgɛmɔ a bɛ se ka faamuyali sɔrɔ o la cogo min. Korokaw fɛ yen maa dɔw taara bɔnɛ u ni na ale ni Masina fana bingali dɔw taara kɛ ka taa fara Gawo ni Ansongo kan an n'an da dɔn ninnu bɛɛ lajɛlen na jagokɛla minnu tun ko ko olu bɛ u senfa ka bɔ Sebarekaw Duwanzakaw fɛ k'u kunda Gawo kan n'a camion 5 kun minɛna 4 o sera ka bila olu la tulu ko ale sɔngɔ yɛlɛlen no bi Mayinakaw fɛ yen 300 logement n'o filɛ nin ye quartier Mali kɛrɛfɛla la ni olu dɔgɔkun kelen ye courant t'olu fɛ yen Aigliw olu bɛ labɛn na n'Ala sɔnna a ma sini nɛgɛ kanɲɛ 19 Coupe du Monde ale baaraw kan ka kɛ Yaya Diallo ale ye Tour du Togo o étape fɔlɔ ale wula n'o o maillot jaune ye ale ni an ka denmisɛnnin minnu bɛ yen n'o olu si ma san 23 sɔrɔ olu fana bɛ labɛn na Uzbekistankaw fɛ yen an na nin bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan sa k'a bɛn nɛgɛmɔ aw ye sɔɔni sisan. Keba Diallo ale biya min ye Amara nu Keta ye ale fana bɛ kumaso kɔnɔ olu kɔni bɛ ka lajɛ sa bɔlɔlɔ sanfɛ a bɛ se ka an ye cogo min na lafiya la ani ka se ka kumakanw bɛɛ lajɛlen faamu an b'u yɛrɛ fo k'u waleɲuman dɔn sabula don o don soli ka wuli a baabu a ma nɔgɔn kosɛbɛ don dɔ ka di la don dɔ man di la maanifinya yɛrɛ kɛcogo ye ne yɛrɛ fana ma nɔgɔn u ma dɛ n b'u godon de koyi n'i ye ninnu to yen dɔrɔn u bɛ taa si gɛrɛn de la k'olu ti kunu. Ni bi an kɔni kɔni bɛna yan baara la i bɛ godon dɛ Keba n y'a fɔ Amara ɲɛna n ko bi ye le 5 de an tɛna n'an da don ale la sɔgɔmada in na fɔlɔ ni le 5 kɔni fɔra a bɛ mɔgɔ hakili jigin M5 yɛrɛ fɛ la ko minnu kɛra a kɔnɔ wula fɛ an na jira caman sɛnɛ kan nka bi dugutigi Denbugɔ o ni sigi tɛ se ka bɛn cogoya si la Basa Dan jeni ma o y'o mɔlen awɔ n'ale jenina dɔrɔn ale bɛ mɔ ale y'o de ye Keba maaw bɛ nkalon da ɲɛɲɛ de la n'o tɛ fini de bɛ kɛ fɔyɔ ye wa ɲɔ caman susu o de fana bɛ maa kɛ ɲɛɲɛ caman tigi ye awɔ n'i b'a fɛ ka ɲɛɲɛ caman sɔrɔ i bɛ ɲɔ caman susu n'o tɛ ni m'o kɛ dɔrɔn i t'o sɔrɔ Keba kunu ma to maa min kɔnɔ bi tɛ t'i kɔnɔ dɛ awɔ ni kunu tɛ e kɔnɔ non i tɛ se ka bi tɛ se ka to i kɔnɔ wa mɔgɔ ɲɛnama o tɛ se ka kɛ mɔgɔ lankolon ye fo ko dɔ ka kɛ
wa mɔgɔ lankolon fana ti kɛ mɔgɔ ɲɛnama ye. Sɔgɔmada in na an bɛ taa kɔ, an bɛ taa fɔ kɔfɛ. Mali anw bɛ degun min kɔnɔna na n'i y'a jate minɛ a bɛ k'i ɲɛna ko anw ma fɛɛrɛ ɲinini daminɛ a mɛnna. Ne hakili b'a la le 11 ani le 12 janvier 2012 o y'anw sɔrɔ Kidal. Anw bɔra Kidal ka na Tombouctou, ka bɔ Tombouctou ka na Gao. Anw se Menaka mugu cira le 17. Mugu cilen Bererouge tilara ka na drapeau sigi a nɔ na. A y'a sɔrɔ Menaka ma kɛ fɛn ye dɛ. I b'a dɔn cɛ min tun bɛ yen, Sadio Kamara. I bɛ sɔrɔdasiw ɲininka u b'a f'i ɲɛna. Kibaru la ne b'a fɔ mɔgɔw ɲɛna ne ma ninnu dɔn yan koyi. Ayi, ne ma ninnu dɔn yan. An ye ɲɔgɔn dɔn a ɲɛfɛ de. Mun na n bɛ ka nin bɛɛ fɔ? Parce que nin ko ninnu kɛlen ATT kɛ tun bɛ ale de nɔfɛ. A y'a sɔrɔ jamanakuntigi min bɛ Faransi a tɔgɔ ye Nicolas Sarkozy. A ministrilama a nana anw fɛ yan 2006 a ye conférence ba de kɛ Hôtel de l'Amitié la ni mɔgɔ minnu hakili bɛ a la. A don Umu Kafo ani Maître Tapo olu fila dɔrɔn de sera k'a dala minɛ. O y'a sɔrɔ kamalen min sigilen filɛ nin ale fa ye pancarte baden dilan ka na n'a ye Hôtel de l'Amitié da la. Kuma tɛ kuma ya u ma min yɔrɔ maa t'ale bɔ sɛbɛnni na o. Sarkozy bɔla a ko mun? A ko tiɲɛ na ko maaw bɛ démocratie ko kuma fɔ maaw b'u hakilina yira Faransi ko nka ko Mali fana na ko maaw bɛ se k'u hakilina yira la parce que a ye min ye pancarte kan a b'a dɔn min b'a la. A bɔyɔrɔ a ka kalan kɛyɔrɔ a y'a ka adamadenya kɛ cogo min fo ka na se o ma ministeriya ma ministre de l'intérieur ma o de tun bɛ pancarte kan ka sɛbɛn ka bila an ye. A digira la a don kabi o don Maître Tapo ka kuma ka faraw kan ni Umu an y'a dɔn k'a fɔ n k'anw ni hɛrɛ farala. O dun y'a sɔrɔ Chirac ka gouvernement na maa min bɛ ka fɔ ko o bɛ se ka na ka kɛ jamanakuntigi ye o tun ye ale Sarkozy de a dun kɛra ye dɛ. Kalata kɛra Faransi a bɔra ministériya la ka kɛ président ye. O président de senfɛ a ye fɛn caman de da yira ATT la. ATT ma sɔn. A laban nana kɛ mun ye ko maliyɛn minnu taalen n'o ye ko k'olu lasegin. ATT ko k'ale ma mɔgɔ bila ka taa ale tɛ maa taa cogo dɔn ale tɛ sɛbɛn kɛ ka maa lana. Sarkozy kelen n b'a fɔ n ko Libi kɛlɛ in ye an ka kɛlɛ in kunba ye nka a sen b'a la han. Maa minnu bɛ yen ale de y'olu fara ɲɔgɔn kan k'a fɔ k'u ka n'u faso la. Bilal Sheriff ninnu ka groupe mɔgɔw olu de nana ni maa min hakili b'a la a y'a sɔrɔ Sidiki Nfa Konate o ye Mali ministre de la communication ye olu ni général Kafura ala ma hinɛ la ninnu u farala ɲɔgɔn kan ka taa maa minnu nana ka bɔ Libi ka t'u bisimila k'u ɲininka. ATT ye mun jate minɛ janfa min bɛ ka nale a ko ko jamanaw ma k'an ka fara ɲɔgɔn kan an dafɛ jamanaw m'a faamu. O y'a sɔrɔ a ma wuli anw fɛ yan Côte d'Ivoire kalatako kuma bɛ sen na Bagbo bɛ se ka gɛn cogo min ka bɔ fanga la u nana ɲɔgɔn ye dɔ kɛ Bamakɔ yan CICB la salle ba min bɛ kɔfɛ bi ni CNT mɔgɔw b'a kɔnɔ CNT président bɛ yɔrɔ min na kɔfɛla in na yen salle ovale ba de bɛ yen a don ne yɛrɛ siɲɛ fɔlɔ ka ATT ye a kelen président garde corps 10 b'a kɔ a bɛɛ lajɛlen veste noire tigi ne siranna a don. U nana mun kɛ min ye Blaise ye ale nana ka na Côte d'Ivoire ka mɔgɔ min tun bɛ BCEAO kunna k'o gɛn ka bɔ yen ka u sagona mɔgɔ k'o sigi. Réunion ma ban dɛ Blaise bɔra Bamakɔ yan ka taga Faransi. ATT ko o de senfɛ k'u ka jɛ k'u bolo di ɲɔgɔn ma. O y'a sɔrɔ Mauritanie jamanakuntigi kɔrɔ
ale bɛ ka taa don anw fɛ yan. An ye mun jateminɛ ATT ye min fɔ an ka fara ɲɔgɔn kan anw kelen tɛ se ka nin kɛlɛ in kunbɛn o kun tɛ se ka lamɛn tuguni. Mɔgɔw bɛ ka miiri yan Bamakɔ yan a tɛ fɛ ka bɔ fanga la élection dun date selen don k'a sɔrɔ a kun ye élection date fɔ mɔgɔw tun bɛ k'u labɛn cɛbɔw tun kɛra fɛn bɛɛ tun bɛ ka kɛ pré-campagne yɛrɛ bɛɛ kun daminɛna mɔgɔw tun bɛ ka taa campagne kɛ mais janfa min tun bɛ ATT ɲɛ a ka bon kojugu. Fɛn dɔ bɛ yen latigɛ y'a kɛ anw ni Faransi de ye ɲɔgɔn dɔn o de kɛra Mali yɛrɛ ka erreur ye quoi. Parce que diɲɛ bosona sira minnu fɛ maa minnu ye u ka mɔgɔ minnu jamana minnu coloniser n'u tilara k'u to yen k'u ka yiriwali kɛ Faransi t'o jamana ye. Ale dulonnen don tora a ka koloniw na u ta u bila u wuli u ka ko bɛɛ a b'a ale de bolo wa maaw b'a bolo hali bi yan minnu bɛ k'o baara kɛ. A bɛ jagokɛla la a bɛ kunnafonidila la a bɛ nafolotigi la a bɛ avocat la a bɛ journaliste la a bɛ ministre la a bɛ gouvernement mɔgɔ la a bɛ CNT mɔgɔ la nin bɛɛ lajɛlen bɛ yan. Min y'a ta fɔ min m'a ta fɔ o bɛɛ b'i sɔn i ta la i ka fɛɛrɛ n'i ka dabali la Faransi bɛ se ka segin ka na cogo min hali bi an bɛ yɔrɔ min na o ja in o tɛ wuli fo anw ka bɛn anw tɛna bɛn sabula dɔw b'a ye kuma o tuma ko kalata dɔw b'a ye an k'an ka jamana sɔrɔ ka kɛ an yɛrɛ ye wa keba ATT ye kuma kelen min fɔ an ka fara ɲɔgɔn kan an ka ɲɔgɔn minɛ Asimi ninnu fana bɛ k'o baara de kɛ bi dɛ. I b'a dɔn mɔgɔw tɛ fɛn dɔ faamuya sɔrɔdasi décision a tɛ ta sanfɛ k'a fɔ jamanakuntigi ye o laɲini ni jateminɛw de bɛ kɛ kɛlɛkɛ ɲɛmɔgɔw bolo ani kɛlɛdagatigiw bolo n'an sera ka nin kɛ wagati dɔ la aw bɛɛ lajɛlen hakili b'a la kuma la mɔgɔw tun b'u sigi k'a fɔ cɛ ni Burukina sera ka fara Mali kan a bɛ sɔn ka ɲɛ Ala y'o kɛ an tilar'o la an ko ni Niger ma sɔrɔ a ma tila an tɛ se ka kɛlɛ kɛ Ala y'o fana nɔgɔya bi o kɛlɛ min bɛ sen na ni o wulikajɔ min bɛ ka kɛ n'o ye AES ye o bɛ ka baara minnu boloda bi o de bɛ ka nanzaraw jɔrɔ kosɛbɛ parce que maa min filɛ nin Moritani kunna nin a y'u ka service de renseignement directeur kɛ sɔrɔdasi don diɲɛ service de renseignement ka jɛkuluba min bɛ yen diɲɛ kɔnɔ u bɛ kibaruya minnu di ɲɔgɔn ma a bɛɛ bɛ tɛmɛ ale fɛ hali bi président don fana a nana ye sɛbɛn labanw na u tun ye jate min kɛ k'a jira k'a fɔ ko non ko Mali ko minan ɲɛnama ci yan n b'a dɔn n'aw hakili b'a la an dafɛ jamana dɔ jamanakuntigi n'an ka ministre kɔrɔ dɔ ka kuma na ko wayi ko Irisi ye 11e puissance de ye ko foyi t'u bolo k'u bɛna n'u ka avion kɔrɔ de ta ka di Mali ma k'an tɛ se ka wuli mais kɔsa in na Moritani jamanakuntigi ye liste min sɔrɔ minan min bɛ Mali la a ko hali olu 100 tɛ se Mali la u kuma futeni u b'a fɔ k'u ka u ma t'u OTAN m'u sugu ba u ko ayi n'u y'a kɛ ko Mali b'u bɔ yen de ni jamana ninnu bɛɛ lajɛlen n'u ni Asimi ye ɲɔgɔn sɔrɔ téléphone na u bɛ min fɔ n'i y'o mɛn ka tila ka u ka waleya ye i bɛ tigɛ o la mais olu ɲɛna ko président m'anw fɛ yan ko kɔrɔlen de don tɔw tun bɛ sɔn minnu ma wa géopolitique stratégie non an ka mɔgɔw ko de Mali ta ye jumɛn ye a la anw bɛ mun de bɛ se ka anw nafa a la c'est pourquoi ATT tagabolo in n'o o ye an ka jamanaw sɔrɔ ka fara ɲɔgɔn kan o de baara bɛ sen na bi o hukumu de kɔnɔna na AES bɛ ka hectare 300 ɲɔgɔnna kan belebele o de dilan jamana 3 ni ɲɔgɔn cɛ a jamana 3 minan minnu n'u y'o sɔrɔ a ka ca blindé 2000 ye o dira u ma ka ban labɛn minnu bɛ ka kɛ maa fɔlɔ minnu bɛ se ka taa don kan in kɔnɔ ka baara kɛ yanni jama ka caya sɔrɔdasi minnu kan ka mobiliser o fana kun fɔlɔ olu baaraw daminɛna ka ban keba Chad ni Togo y'a faamu olu nana fara u kan olu tɛ AES kɔnɔ dɛ mais kɛlɛ min bɛ ka kɛ ka terrorisme kunbɛn i b'a dɔn mun na Togo fɛn jenina port jenina i b'a dɔn mun na parce que u bɛ ka AES jamanaw ka doniw ta Laginɛ port jenina o kelen de la fana c'est à dire Faransi hinɛ de tɛ yen hinɛ foyi n'olu ka nafa tɛ sɔrɔ hinɛ foyi tɛ yen o
o la maa hinɛ bɛ ne na maa min bɛ ka faransi ta k'a ɲun i kun k'a kɛ komi i faso olu de hinɛ bɛ ne na mɔgɔ kɔrɔ aw ye kɔrɔlenw lajɛ kɛ minnu ye faransi mago ɲɛ ka tɛmɛ a y'u lajɛ dɔrɔn Blaise to yen kɛ o m'a fɔ ko Blaise tɛ taa furakɛ olu fɛ yen mun ko ko Blaise tɛ taa furakɛ faransi san 29 a y'o de kɛ u ye jɔnya la k'a tɛ se ka taa furakɛ u fɛ yen donc bi AES ɲɛmaaw u y'o de faamu ka fɛɛrɛ sigi sen kan an bɛ se k'an yɛrɛ bɔ nin na cogo di parce que i bɛ fɛn o fɛn kɛ n'i b'a sigi sen kan ni sɔrɔdasi t'i bolo ni baarakɛlaw t'i bolo ni sɛbɛkɛlaw t'i bolo ni kɛlɛkɛlaw t'i bolo ni kɛlɛkɛminɛn t'i bolo ka n'i yɛrɛ sɛgɛn tɔ k'a jɛ don Asimi ninnu y'a fɔ don min ko ni CEDEAO jamanaw ko n'u sera Niger ma k'a kɛra komi n'o y'a sɔrɔ u ye guerre déclarée Mali la u y'a déclaré Burkina na keba depuis o don Faransi ka ko banna yan nansaraw ka ko banna yan parce que o y'a sɔrɔ minɛn minnu mana bi minɛnw ka ca ni o ye drone qualité min bɛ Mali bolo bi maa si t'a da dɔn i kɔni bɛ se ka dɔ fɔ n'i ye min ye don min donc o de la Nizerikaw olu ka dugu dɔ bɛ yen o ye Tiliya ye Tiliya in ale bɛ Taw u ka dugu bɛ yen n'o ye Tawuya ye o ye région de kɔnɔna na min ye Mali sɔrɔdasiw ale ni Niger sɔrɔdasiw u ye ɲɔgɔn sɔrɔ yen yaasa AES kɛlɛkɛcɛ kun fɔlɔw ka exercice bɛ se ka daminɛ cogo min o hukumu de kɔnɔna na sa u ye exercice u y'a tɔgɔ da ko Tarha Nakal in kɔrɔ ka faso kanu don i dusukun na o faso kanu don i dusukun na olu ka exercice fɔlɔ maa minnu tun b'a kɛnɛ kan Burkina Faso Mali Niger Tchad ani Togo an ka maaw n'o ye Mali ye u ye bere rouge ka contingent kelen de bila ka taa kɛnɛ kan yen entraînement bɛ kɛ ni kisɛ ci yɛrɛ de ye balle réelle u ye Mali bere rouge de bila fɔlɔ olu balle réelle exercice k'a kɛ komi sisan u bɛ taa bin yɔrɔ la balle bɛ ci u k'u yɛrɛ kisi u tilar'o la tuguni u tilara ka bere rouge kelenw Mali taw k'olu de ta u ka riposte kɛ parce que olu aguerrilen don combat la quoi o exercice kɛlen o ye simulation kɛ c'est à dire ka tɔw fana dorogo u la ka baaraba belebeleba kɛ jamana 5 in o bɛndɛgɛ mɔlen u nana ye k'a fɔ ko sisan ko in a bɛ se ka sen sɔrɔ ATT ka laɲini kun ye nin de ye anw kelen tɛ se hali sini Asimi b'o de fɔ Sadio fana b'o de fɔ naani mɔgɔw ma fara ɲɔgɔn kan an tɛ se o de la ni ne y'a mɛn mɔgɔw da Mali tɛ mɔgɔ fɛ an ye bɛɛ kɛ u m'a faamu maa min tɛ nafa ɲɛ i ye i n'o bɛ to teriya la mun na teriya jalan a tɛ foyi lase i ka jamana ma e yɛrɛ tɛ fɛn sɔrɔ a la donc o lajɛ min kɛra Nizerikaw fɛ yen an ka wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa dɔ bɛ yen ale tun b'o kɛnɛ kan yen sabula ale bɛ transmission k'o kunna Tchad chef d'état-major tun bɛ yen min ye Niger chef d'état-major baaraw bɛɛ lajɛlen kɛra ale ka hukumu kɔnɔna na Togo fana olu fana ka chef d'état-major fana tun b'a kɛnɛ kan Mali ale y'a ka directeur de transmission o de kɛ chef de délégation ye ka bere rouge ka contingent kelen 150 hommes ka se ka taa nin baara in kɛ keba baara bannen u ye sɔrɔdasi bɔlɔntan kɛ Mali wulila n'o kubu fana ye o kɛlen chef de délégation a ye 100 ta k'o di an ka sɔrɔdasiw ma k'u k'o kɛ k'u yɛrɛ jansa n'o ye général de brigade Alikalifa Kulubali ye ale min ye directeur de transmission o ɲɛmaa ye ale ye 100 da an ka sɔrɔdasiw ma Niger wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa n'o y'u ka chef d'état-major ye ale fana y'u bɛɛ lajɛlen wele groupe in bɛɛ surafana dunna o surafana dun senfɛ sa jamana ninnu nana ni mɔgɔ minnu ye n'o y'u ka contingent ye Niger ye 5 di olu ma sisan mun bɛna kɛ ninnu bɛna taa fili kungo kɔnɔ de k'an embryon de bɛna sigi ten parce que a bɛɛ ye commando de ye olu ka exercice bɛ kɛ ne tɛ taa exercice min kɛnɛ kan o ye nin de ye n y'a fɔ Masawule dɛ
ni kisɛ yɛrɛ bɛ ci ne bɛ to ne bɛ da n'a nana baba Madès yena kuma bɛ n ko Madès Ariel ou bien fo ko Ariel n ko bɔn ne bɛ to yan ti taa dɛ na Ariel min b'aw bolo ti ne bolo journaliste Jala n'u taara n'u ko Ariel mun Karim cɛ to an ka to yan hali Sri Lanka min bɛ to k'a dɔ kɛ ezo la ye o DJ fana fɛn nana n'o de ye sa o kiba nana n'o de ye sa o position avancée aw tɛ segin diɲɛ kɔnɔ armée b'o de la sisan c'est à dire n'aw minnu bɛ ɲɛfɛ ko ennemi bɛ k'aw gun ka na minnu bɛ u bɛ kisɛ cɛ aw la i yɛrɛ ka mɔgɔw segin tɛ yen dɛ quand tu t'engages o la e ma ye journaliste famana ka taa front na n t'a ka d'an ye o mais min bɛ aw t'a kalama an tɛ se k'a gundo bɛɛ fɔ an tɛ se k'a gundo bɛɛ fɔ a ye e m'a faamu hali ka ORTM ye front na a bɛ maa mun ka na diriba mɔgɔ de b'a ta ka na n'a ye parce que c'est réel tulonkɛ tɛ yen tuguni u bɔra pupapo in na a mɛnna sɛbɛ de bɛ yen sisan n'i kɔni bɛ jɛn n'a ye n'i yɛrɛ y'i ka ayatal kurusi kalan ou bien i ka tɔgɔfɛbila b'i bolo ou bien u ye nɛgɛ haya dɔ dilan ka d'i ma i bɛ se ka t'u nɔfɛ n'o kɔni t'i bolo n'i taara ayiwa an b'a fɔ ala ma hinɛ n'a la an b'a fɔ ala ma hinɛ n'a la donc sɔrɔdasiw an tun b'a fɛ ka nin de ɲɛfɔ mɔgɔw ɲɛna k'a yira k'a fɔ sɔrɔdasiya la baara bɛ kɛ ni fɛɛrɛ minnu ye laɲini bɛ ɲini cogo minnu na jamana ninnu bɛ ka baaraba minnu kɛ mɔgɔw ka se k'a dɔn k'a faamuya k'a fɔ nin de bɛ sen na bi o la sɔgɔmada na n y'a fɔ a mara ɲɛna n ko bi ta in an tɛna na munumunu jan kɛ ni nin ye an bɛ nin ɲɛfɔ mɔgɔw ka se ka nin faamu bɛɛ lajɛlen b'a dɔn bi k'a fɔ an bɛ baara min na nin bɛɛ kɔfɛ e ko ko anw bɛ ka mɔgɔw gɛn ko anw ye jamana isolé ye e de isolé e tɛ Mali yɛrɛ kɔnɔ fɔlɔ yɛrɛ e bɛ kɔ kan e de isolé parce que e ti yan yɛrɛ n'i ma ɲɛ k'i bɛ cɛfarinya kan fɔ i bɛ cɛfarinya kan fɔ k'i to yan de disi gosiba ni fɛn ninnu nafa foyi t'a la o hukumu kelen kɔnɔna na min ye colonel Sadio Kamara ye ale ye Irisilakaw olu ka haut représentant n'o ye fédération ka haut représentant ye colonel général Lounes Bek Ekorov ale b'an fɛ yan kabini ntɛnɛn tɛmɛnen baara la Sadio y'a bisimila u ye hakilina falen falenw kɛ Sadio kɛrɛfɛ sa min ye général Alu Boyi Jara ye n'ale chef d'état-major armée de l'air ye o tun b'a kɛnɛ kan maa kofɔlen a kɔni ko k'a tɛ kuma kunnafonidilaw fɛ dɛ k'ale nakun tɛ kumaba ye ko waleya min bɛ sen na k'o dɔnnen don ka ban ko min ka da anw yɛrɛ ye sa k'an ka t'o fɔ k'anw yɛrɛ bɛ ko bɛɛ kalama kimɛli Irisi jamana i b'a dɔn juin o juin olu bɛna ka na opération lajɛ u ka maaw bɛ yɔrɔ min k'a kimɛli kɛ kalo 6 o kimɛli baaraw mun bɛ se ka falen mun bɛ se ka yɛlɛma minɛn jumɛn bɛ se ka na n'o bɛ se ka fara kan an ka ko in teliya joona a ko ko ale tɛ kuma kun min na n'ale ko n ko o n ko in bɛ taa dɛ k'anw yɛrɛ ka ko tɔ faamu n'a hakili ye baara min don a bɛ kɛ laadala Sadio ale kɔni ko ko u bɛ Irisilakaw fo ko sabula ko Irisi ani ni Mali dɛmɛbaga wɛrɛw faralen ɲɔgɔn kan n'an ka sɔrɔdasiw ka wuli ka jɔ o y'a to bi an bɛ se ka fɔ tare baaraba minnu bɛ ka kɛ jamana kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'a a la sɔrɔdasiw yɛrɛ bɛ baara min na ani galabu min bɛ u la nin waati in na ko mɔgɔw ɲɛ b'a la i b'a dɔn min bɛ ka diɲɛ dabali ban coup d'état de kɛra Mali la laada la kɔkan jamanaw yɛrɛ ka wari tɛ don marafa la ka di jamana ma filanan ye mun ye a b'a fɔ min ma ko aide bilatérale mɔgɔ wɛrɛw ka wari min bɛ kɛ ka yiriwaliw ni fɛnw kɛ olu tigɛlen don Mali la nin y'a san 5 ye maa minnu bɛ yen n'olu ye baɲumankɛw diɲɛtaw ye Mali ye olu ka kow jɔ sisan mɔgɔ bɛ k'u yɛrɛ ɲininka o tuma na Mali bɛ ka wari bɔ min ka nin bɛɛ san ka nin baara bɛɛ kɛ o ɲininkali de bɛ yen sisan olu ɲinɛna min kɔ wari tɛ ka dun tugun parce que fɔlɔ mun bɛ kɛ keba an bɛna projet sigi an bɛ taa sigi ministère de l'agriculture kɔnɔna na wala n'an nana n'a ye bon c'est vrai wari a man ca u b'o de fɔ quoi a man ca kosɛbɛ ten 25 milliards dɔrɔn de don bon o tɛ ko bɛrɛ bɔ quoi donc an ka petinin fila bɛ tubabu dugu dɔ la yen olu bɛ n'i kɛrɛfɛ olu bɛ k'an ka point focal ye aw kɛrɛfɛ ministère la bon u bɛ so ta
bon ou be sondo yini bon quelque chose comme 600 000 comme ça agana tamo ka ou be soga chokoro be 900 000 bon le projet même comme ça ngelo no te foyer ça nous fait que quelque chose comme 12 millions te foyer tian yo quoi bon ka dumuni fana wira we mo do yini mu dumuni ko be kuna no ka minaw yi bon planton no be na anga assistant no be Dakar ne abi jolu na faruka babulu ka sarafa na jati ala quoi wari ta togo fleka ba baratike asimi nunu ngo kulu to de la tuguni o charge de ka cha note bo kunu na siningo we kanadie nga cheroba anfea alego ko yana nga ko ka jere akana nogobani nyame ba ko ka je anga na so aka nogodro donc o bara nunu o de be sena irisila kaw una na uga kimelike malla majamu mbey o fora uye barab se ka tsogo mo fora uye o kofe sajo daraka o tara kuluba ani asimi nyogoyi ani asimi tlale comme ale kelemana ani délégation mo bare nana unanga ministre kononton ye baraka kuluba fana famiyal be se ka ko tsuga la tsogo mina mi ye jamana konna na bara munu nganga ke parce que baro ko bina na mununge yelema de bina na ke c'est que ça anga juraw na anga fon chama na ta irisila kaw de fe mali fen chama na yelema ka ke ulu de ga fon yi ani opérateur unu fon mo ta bali ko mali dale ne tege jamana waraw yere jamana fen fe be ni mo ne jura iga here bala ibiga baraka fe me hakem me jamana ko na o ko ni baraka tuko ulu chama na yelema donc Sadio aleni irisuka ni vice ministre de la défense ano o barake kena ka sisa sa kata nintigi saba olu tume ka tajita dogoku indamne na dugu min be no oye tomongoro ale be koro cercle konnana bamanci wale ke bado konnana sa ka olu manu ngoni ku bone unina o dongele masina ka ufe foro konnana fana mado be olu kontara mugo cisa dugu min be no ye togolo kura ka ufe kolongo konana commune konana olu fana ye mado fana fa o ko senfɛ manunu ku nana moto de la dugudenw nya yira ka ku ye waliya cɛjugu kɛ tuma min na ku ye duuru do fiɲɛ na ka taa n'u yɛrɛ ye maa kɔni bɛ yen ko tun bɛ malo sɛnɛyɔrɔ kɔnɔna na u ma maa bɔ maa la dɛ u ye mugu ci de dɔrɔn ka mugu ci maa fila o de kɔni tora a la u ka sɔrɔ ka boli ka taa n'u yɛrɛ ye bingali o fana kɛra gungokaw fɛ yen gungo ale bɛ Koyima min ye Gao ale kɛrɛfɛla la jɛkulu marafatigi lakodɔnbali dɔw olu kɔni nana sa o dugu in kɔnɔna na téléphone portable wari moto bagan k'o bɛɛ lajɛlen cɛ dugudenw y'u kati gɛlɛya k'u tɛ sɔn ka taga ni fɛnw ye u ye mugu ci min ye dugutigi ka conseiller kelen ye o ni tora o ko senfɛ o den kelen fana bamaci jɛkulu wɛrɛw fana ta nana nɛgɛ kanɲɛ 19 waati gaberokaw ka dugu bɛ yen n'o ye Tomiba Jɛli ye olu taara mugu ci maaw la ye bagan misɛn fara bagan kumaba kan sa u y'a bɛɛ lajɛlen tigiw kun ka taa n'u yɛrɛ ye suɛ maa si t'a dɔn u taara yɔrɔ min nin waati in na dugudenw y'a yira k'a fɔ ko nin waleya ninnu olu b'a dɔn k'a fɔ sɔrɔdasiw famaniw ma n'o tɛ n'olu bɛ yen ninnu si tɛ se ka sen sɔrɔ an sɔngokaw fana fɛ yen maa ta mɔbili dɔw tun bɛ ka bɔ Gao k'i kunna an sɔngokaw kɔni ye mugu ci ale la dugudenw kun y'a yira k'a fɔ ko maa n'i ma to waleya in senfɛ nka kunu sɛgɛsɛgɛliw kɛlen kɔfɛ u y'a yira k'a fɔ ko bandi ninnu kɔni ko u ka kisɛ kɔni ko a ye maa kelen sɔrɔ ko o fatura saba olu joginna u y'olu ta ka taa n'olu ye an sɔngo ale dɔgɔtɔrɔso o kɔnɔna na mɔbili 4 minnu tun bɛ yen n'o olu minɛna Douentza ni Gao ni ɲɔgɔn cɛ ni jagokɛlaw ka mɔbili don u ye 4 bila o la maa minnu ye kibaruya ninnu d'an ma u y'a yira k'a fɔ ko jɛkulu marafatigi lakodɔnbali minnu kɛlen don ka nin kɔni kɛ Boni ni Douentza ni ɲɔgɔn cɛ nin waati in na ko olu y'a yira k'a fɔ ko musaka dɔ kɔni sarala commerçant fɛ yaasa bolo bɛ se ka da mɔbili 4 in kan cogo min duurunan in u ko k'u t'o di ko sabula ko sigarati ko de b'o kɔnɔ ko o la k'u tɛ se ka o di maa si ma nin waati in na bi an bɛ hakililajigi kɛ an terikɛ Ture C4 cɛ aw tɛ k'aw fari fɔ ni ne terikɛ tɔgɔ ye bi o maa ye mun k'aw la cɛ aw ɲinɛna kunun kɔ dɛ Ture procureur commune 4 ale de ye maa ye maa min sera ka wuli ka jɔ kɛ Mali la cybercriminalité a kɛlɛcogo k'a ɲɛ yira
waliya minnu n'a sera ka olu kɛ o ye ka cybercriminalité bɛ se ka kɛlɛ cogo min sɛbɛn minnu bɛ yen n'olu bɛ se ka bila sen kan yaasa cybercriminalité ko bɛ se ka ban fanɛni banɛni dantɛmɛ wale Mali kɔ kan a n'a kɔ kan bamanci wale ni ɲuga wale kɛbaw maa minnu bɛ yen n'olu ye gɔrijigɛninw ye cɛ tɛ muso tɛ o zonw maa minnu tun bɛ yen n'olu bɛ maaw bagabaga bɔlɔlɔ sanfɛ k'i ka wari minɛ i la ani minnu tun bɛ yen n'olu tun kɛlen don ka taga pagew créer sa k'u sigi sen kan min ye an ka jamana yɛrɛ calatigɛ jɛkulu k'olu mangoya fan bɛɛ lajɛlen fɛ Touré ale ka wuli ka jɔ n'a ka cɛsiri n'o ye procureur Idrissa Touré ye o sera k'a to nin waliya ninnu ka dɔgɔya kosɛbɛ an ka jamana kɔnɔ nka bi maliyɛn ɲɛnɛmaw maliyɛn minnu bɛ yen n'olu y'a dɔn k'a fɔ ko Touré ye baara min kɛ u ma ɲinɛ a kɔ jɔnjɔnw waleɲumandɔnw min ye bonyaw ye olu caman kɛra kamalen ye a ka wuli ka jɔ n'a ka timinandiya wa fana min ye autosaisine ye procureur yɛrɛ ka wuli yɛrɛ ma k'a fɔ nin waliya in tɛ ka bɛn Touré ye o sira dayɛlɛ k'o yira yaasa min ye baara olu bɛ se ka kɛ cogo min a kɔni jara maa ye o a ma ja maa ye o n'i kɔni ye Touré tɔgɔ fɔ i na cybercriminalité fɔ n'i ye cybercriminalité fɔ anw artistes anw sengolaw anw karamɔgɔw anw kunnafonidilaw anw bɔlɔlɔ sanfɛmɔgɔw an maa ka dɔgɔ maa min ma taa sujuru bi Touré fɛ yen dɛ a ma kɛ wa a kɛra de monsieur le procureur na maa fila bɛ yan u bannen don i ka komi anw yɛrɛ bɛ communiste la an tɛ Touré ka hukumu kɔnɔna na tuguni n'o tɛ k'an to VOA la aw tun tɛ nin kɛ o Touré k'an b'a fo nin waati in na cɛsiri ale ni timinandiya la a ka baara kɛcogo ɲuman na commune 4 kɔnɔna na sa tribunal maaw an b'u bɛɛ lajɛlen fo a n'a ka gardiw ni substituts tɔw bɛɛ lajɛlen ka taa se président de tribunal ma parce que mɔgɔw bɛ ɲinɛ o kɔ tribunal la président bɛ yen dɛ o ni Touré tɛ kelen ye Touré ye procureur ye état ka représentant de ye nka président ni Touré y'a meleke k'a da k'a fɔ ko ka i ka kiiri kɛ i bɛ taa président de ɲɛkɔrɔ ale tɛ se k'i kiiri dɛ a bɛ se k'i nɔ minɛ k'i lasago nka k'a fɔ ko ale b'a fɔ ko karisa i bɛ to kaso la fo hi o se t'a ye n'a y'i minɛ san 3 a tɛ se ka tɛmɛ o kan a b'i bɔ i ka kiiri bɛ kɛ de o de ye sariya ye nka maa caman tɛ olu ɲɛdɔn a la donc an b'a fo k'a waleɲuman dɔn maɲinankaw ko tulu sɔngɔ yɛlɛla ye dɛ tulu a bɛ ka tunu wa sɔngɔ bɛ ka yɛlɛ u b'a fɔ masa ko 20 litres bouton k'o tun ye 3,100 ye nin waati in na k'a kɛra 3,300 ye yɔrɔ dɔw la yɛrɛ i t'a y'i ɲɛna yɛrɛ min ye ale kɛrɛfɛ fana da dumunifɛn wɛrɛw bɛ yen k'olu tununen don fana u y'a jira k'a fɔ ko min ye tulu sɔngɔ gɛlɛya olu fɛ yen k'o na kɛ Moritani sira in baara min bɛ ka k'o ka wolomasiri tabaw fɛ malo fana k'o fana sɔngɔ gɛlɛyara o bɔra 2,400 na ka na yɛrɛ sɔrɔ 3,700 4,700 la u y'a jira fana k'a fɔ ko fɛn min kɔni bɛ bi olu fɛ yen n'o sɔngɔ yɛrɛ kɔni tɛ ka yɛlɛ k'o ye sukaro ye o bɔrɔ ko min ye 6,000 o bɛ se ka o sɔrɔ 300 logement ale filɛ nin ye quartier Mali pont kɛrɛfɛ yanni ka se 4e arrondissement ma an bɛ se k'a fɔ yɛrɛ 4e arrondissement yɛrɛ ɲɛsinnen don 300 logement ma ko nin y'olu tile 7 ye courant t'u fɛ yen u y'a da tulu la k'a da jaba la ka ngamu da k'a fɔ énergie mɔgɔw ye n'a sɔrɔ panne de b'u fɛ yen u k'a kɛ Ala kama u kana u ɲɛ da u kan n'o tɛ ko kabi courant tigɛ kɔni daminɛna u ma deli ka ni ɲɔgɔnna ye 300 logement ale ye Alpha Bugu ye awɔ Alpha de ye yen jɔ a y'o fana fɔ bɛɛ ye dɔ kɛ koyi anw Badalabugukaw an bɛ Modibo Bugu de kɔnɔna na Falajɛ Sema mɔgɔ bɛ Musa Bugu kɔnɔna na o jɔra Musa fɛ Sema kɔni ATT Bugu de sa o ka ca ani IBK Bugu olu kɔni ka ca kosɛbɛ président mana min ma logement sociaux jɔ an ka jamana in kɔnɔ an b'u bɛɛ lajɛlen fo sabula a ye dɔ bɔ suma na nka bi ninnu ko ko gɛlɛya ko o b'u kan zone industrielle la Sabalibugu kurani min ye hôpital du Mali kɛrɛfɛla la jamanakuntigi ale ka wuli ka jɔ hukumu kɔnɔna na a ka musaka min bɛ yen n'o ye fonds de souveraineté ko ale kɔni bɛ ka baara min kɛ ka se ka maaw dɛmɛ olu ye forage 2 sɔrɔ colonel Asimi Goita ale masuruna maaw olu taara forage min n'o ye 367 ye ani 368 u taara olu di olu ma min ye Sabalibugu kurani ye ko a yɛrɛ bɛ Kalabankɔrɔ de fɛ Kalabankɔrɔ commune ko o maaw bɛɛ lajɛlen tun b'a kɛnɛ kan jamanakuntigi tɔgɔla sa lieutenant colonel min ye Abdramane Cherifo Tunkara ye ni ale yɛrɛ waribontigi ye Kuluba faama sigiyɔrɔ la ale tun b'a kɛnɛ kan ani maa falenba wɛrɛw minnu bɛ nin baara in hukumu kɔnɔna na a bɛ se ka timɛ cogo min
k'a kɛra nisɔndiyaba de ye u bolo maa yɛrɛ bɛ se ka kɛ danganda la ji ka tila ka dɛsɛ i la wa jimina min bɛ maa minɛ danganda la o t'i minɛ k'i to yɔrɔ jɔyɔrɔ la n'i bɛ ba kɛrɛfɛ jiminɔgɔ min b'i minɛ aw ma jɛgɛ mɔkɛ o aw ka kokirikaw ɲininka bani olu b'a dɔn ani kwakurukaw farikolo ɲɛnajɛ kibaruyaw la min ye ɛgiliw ye olu bɛ jouer sini nɛgɛ kanɲɛ 19 Bamakɔ yan ko ni Jigi Jara bɔra la ani Albilal ko maa wulila ko a bɛɛ lajɛlen kɔni sera kɛnɛ kan wa kunu fana ko maaw kun sigilen don ka Jigi ale ni Albilal kɔnɔ a bɛ se ka kɛ u nana surɔ kɔni walima sɔgɔmada in na an n'a vérifier yanni nɛgɛ kanɲɛ 18 cɛ n'tɛ kunu waati min na an bɛ fasiri ninnu sɔrɔ o y'a sɔrɔ kɔni Jigi Jara ale ni Albilal olu ma se yan n'o tɛ joueur tɔw bɛɛ lajɛlen bɛ yan u bɛɛ lajɛlen bɛ Kabala Aigle olu ka dagayɔrɔ la balontan minnu bɛ ka labɛn u fɛ sa o ye Mali ni Ghana ye o bɛ taa yan sini Madagascar ale ni Mali o kan ka taa tan Afrique du Sud kaw fɛ yen sabula Madagascar ndolati terrain tɛ olu bolo tour cycliste n'o ye nɛgɛsoboli ye Togo kaw fɛ yen o tako fɔlɔ min bɛ sen na sa boli kun fɔlɔ n'o o kɛra dɔgɔkun in kɔnɔna na an ka nɛgɛsobolilaba min bɛ yen ni ale yɛrɛ ye Mali tɔgɔla tour ta n'o ye Yaya Jalo ye ale wulila k'i jɔ ni kun fɔlɔ ye étape fɔlɔ la heure 2 ani minute 53 buruburu 6 a ye maa min dansa o ye Burukinabew ka Basuru Moneya ye Moneya in kun bɛ yan dɛ an bɛ mɔnɛ don e la ze e ti kun y'a la tuguni a ma taa n'a ye dɛ Kuluba ha Sidi Bagayoko ani Buguri a bɛ se ko la koyi ka se Bamakɔ dɔrɔn ko non ko Kuluba b'a la Burukinabe ka temps kun ye 1 minute an t'a dɔn mun b'a ni Mali cɛ y'a sina ka 4 minutes don ni ɲɔgɔn cɛ ten sɔɔni a tun bɛna munumunu k'a sɔrɔ cɛ ma turu 2nan daminɛ u ko Yaya k'a to ten an bɛ Yaya fo min ye cycliste maaw ye k'u fana fo k'u waleɲuman dɔn Jeux olympiques min kan ka taa Faransi kaw fɛ yen an ka denmisɛnninw n'o ye minnu si ma san 23 sɔrɔ olu bɛ Uzbekistan kaw fɛ yen nin waati in na équipe nationale U-23 ko olu kɔni bɛ yen u kan ka ndolati bariya ndolati 2 kɛ o bɛ kɛ min ye Jeux olympiques ale préparation hukumu kɔnɔna na labɛn in kɛ kun ye min ye sa u bɛna na bariya ndolata kɛ kalo in tile 7 min ye kalo tile 10 ye fana o bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ Uzbekistan ale faaba kɔnɔna na n'o o ye Tashkent ye Uzbekiw kɔni ko u n'olu ka ndolatila dɔw na ɲɔgɔn sɔrɔ min ye Jeux olympiques Paris 2024 o labɛn don ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn an ye min sɔrɔ bi sɔgɔmada in na ka da o tulo kan o de ye nin ye n'Ala sɔnna a ma nɛgɛ kanɲɛ 18 n'Ala ma ko wɛrɛ kɛ an na ɲɔgɔn sɔrɔ Keba yanni ka ɲina Jɛnɛba so filamuso dɔ don a bɔra ko kala kɛ Buguni kɛrɛfɛ kunu ka taa ne ka so a nana 100 ani nɔnɔ budɔn 1 an k'a fɔ k'a waleɲuman dɔn a ko n'an ma bɔ forfait la k'an bɛna ale fa ko an ka forfait problème ye min ale bɛna gitɔrɔnda de la fana ale bɛna gitɔrɔnda de la ka sɔgɔmada ta lamɛn o b'a sɔrɔ u bɛ feere la o ka fisa ko nka ko fitirida ta in ko matarafa man d'a fɛ dɛ ko wa ko don o don ale bɛ 60 de k'a la k'a lamɛn a kɔni nana 100 di ko k'o di Jani ma ani nɔnɔ budɔn 1 kɔrɔbɔrɔw kɔni y'u fili nɔnɔ kan ka ban dɛ filamuso k'an b'a fo k'a sɔn Ala ka kanu to ka bɔ fo nin yɔrɔjan in na ka na Jani ɲini k'o ye ka taa fo ne yɛrɛ ka so ko parce que ko n'a ma taa so k'a ti ɲɛ an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn filaw ni kɔni y'aw kisi sinon on ne sont pas d'accord avec vous aw ka denya man di u ma foyi diya o fila fɔlɔ yɛrɛ bi yan ale yɛrɛ bɛ ka n ka jiri wɛrɛ bɛɛ min don o don n'u an bɛna ninnu k'i fo ka Keba yɛrɛ fo min ye Jɛnɛba so ye kalakɛkaw fɛ an b'o a fɔ k'a waleɲuman dɔn Buguni mara la ka kalakɛ bɛɛ lajɛlen fo min ye maa minnu bɛ yen n'olu bɛ k'an kanu sa an b'o bɛɛ lajɛlen fo dɔrɔmɛ 100 in an bɛna bila Wagande kɔnɔ ni fɛn fɛn dira désormais Jani tɔgɔ la an n'a bila yen Jɛnɛba so ale ye ko datigɛ Ala ka caman sɔrɔ ka fara a kan a k'an bɛɛ nɛgɛ kanɲɛ 18